Mali kunnafoni jabarani na jabaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la aw minnu bɛ k'an lajɛ nin wagati na Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma foli belebeleba o ye aw de ta ye bi an sigira an ka jɛmukan min kɛnɛ kan o tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye musoya ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn fɛn min bɛ musoya ale kɔnɔna la n'an sigira musoya jɛmukan ale kɔnɔna la sa an n'an ka musoba dɔ bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an bɛna jɛ an n'ale bɛ masala ɲɔgɔn fɛ an bɛna kuma fɛn min kan bi o de ye duba ye ni ka ale ka kɔrɔfɔw lamɛn. Ne Madame Jara Kadija Sidibe, conseillère conjugale, sage-femme d'État aussi. Ayiwa ni wagati na ina bɔra sisan ni ka présenter aw bɛɛ la a ma dogo la fɛnɛ ka fɔ wagati la concours dɔw olu kɛra ale de kɛra ala ma hinɛna Tanu mu Jara ale nɔnabila ye an ka jabaranisoba ale jɛmukan o kɛnɛ kan a bɛna a ɲɛfɔ an ɲɛna a sera ka o ko yɛrɛ place ni ka o sɔrɔ cogo. I bɛ ko la bi dɛ. O ɲininkali diyara n ye ne bon komi diɲɛnatigɛ ko bɛɛ ye latigɛw ye ni ala ye fɛn min latigɛ jɔni ma dɔrɔn i b'a kɛ sinon an musoba caman présentera donc an ye concours kɛ bon ala nana kɛ ala y'a don ne garisigɛ la ne b'a fɔ ne kelen tɛ hali sini ni musoba ninnu kelen kelenna bɛɛ bɛ baara la u bɛɛ cɛsirilen don parce que baara in filɛ nin ye mɔgɔ kelen tɛ s'a kɔrɔ ni mɔgɔ mɔgɔ ko k'i kelen b'a bɛɛ dɔn i tɛ foyi dɔn wa i kelen de b'a bɛɛ tiɲɛ donc musoba ninnu ni yɔrɔ la n b'u fɔ n ka foli ni tanu b'u ye k'u bɛ baara min na k'a dogolen tɛ donc an b'an cɛsiri ni ala sɔnna a ma ne n'olu de bɛ n ta ɲɔgɔn fɛ o kɔnɔkulu jɛlen kɛ olu de b'a fɔ ko bi ne ni olu de jɛ ye ni place in ye wa ni ala sɔnna a ma an bɛɛ bɛ jɛ an b'an sen da mama Umu sendayɔrɔ la ala ka lahara sɔn sumaya ni silamɛ furu bɛɛ lajɛlen o de tun don an bɛna don an ka thème kɔnɔna la o de ye n y'a fɔ cogo min daminɛ la min ye min o de ye duba ye yala a bɛ fɔ du jumɛn ma ko duba fɔlɔ duba ale ni bi duba yala a bɛ cogo di a sigi bɛ cogo jumɛn. Ayiwa i ka o ɲininkali diyara n ye duba ani du fitinin a danfara ye jumɛn ye o tɛ ya ayiwa ala ka ne n'aw bɛɛ sababa ma ani fana nafa jumɛn bɛ a la walima kɔlɔlɔ jumɛn bɛ a la ka sanga ni duba ani du fitinin ye an b'an da don o de la an b'a walawala n'an ko k'an bɛ duba nafa fɔ k'a daminɛ kunu n'o ye lawale ka se bi duba nafa tɛ se ka ban a tɛ fɔ ka ban yɛrɛ an bɛ degun caman kɔnɔ bi duba kow ɲɔnna ka bɔ kɔfɛ o y'o kɛ mais degun dɔw tɛ an kan an t'a fɔ kɔlɔlɔ bari kɔlɔlɔ tɛ mais degun de don degun minnu don kɔlɔlɔ t'u kɔ duba b'o tentɔ di ma chérie duba de bɛ mɔgɔw tin don ɲɔgɔn na duba de bɛ hadamadenw hinɛ don ɲɔgɔn na to bɛ tobi to da kelen kɔnɔ to tobi baga ye mɔgɔ kelenw ye dumuni kɛbaa ye maa cɛmakulu kelen ninnu ye bolo bɛ don minɛn kelen kɔnɔ tɛgɛkoji minɛn kelen de b'an bolo an b'an tɛgɛ ko a la bɛɛ bɛ kafo ɲɔgɔn na ka dumuni kɛ nin ye karisa fa ye nin ye karisa ba ye o tun tɛ dɔn duba de kɔnɔ fɔlɔ nin de ye karisa ye nin ye karisa den ye fɔlɔ o tun tɛ dɔn duba de kɔnɔ hinɛ makari a tɛ balimaya la tuguni hinɛ makari a taara o yɔrɔ jayara ka bɔ an na a mɛnna ni hinɛ bɔra balimaya la balimaya jaabi min ni makari bɔra a la a jaabi min wa fɔlɔ duba tun bɛ hinɛ ani tin min don ani ɲɔgɔn cɛ ani ɲɔgɔn lakodɔn min don ani ɲɔgɔn cɛ o ye duba nafa ba dɔ ye dubadenya nafa bɛ se ka kɛ mun fɛnɛ ye dubaden misaliyala ani maa si bɛɛ bɛ jɛ ani maa si bɛɛ bɛ sigi wa ale bɛ ku fan bɛɛ ka da ale lamɔyɔrɔ cogo kan maa cogoya cogo sugu tun bɛ ale lamɔyɔrɔ de la maa ɲuman b'a la maa jugu b'a la maa sɛbɛ b'a la dɔwɛrɛw b'a la mɔgɔ farimanw b'a la mɔgɔ nɔgɔmanw b'a la mɔgɔ kuma camantigi b'a la mɔgɔ dadinen b'a la o bɛɛ a lamɔna bɛɛ sen kan donc nin bɛɛ bi minɛ cogo min ale b'a dɔn u bɛ bɛn cogo min ale b'a dɔn u bɛ faamuya cogo min ale b'a dɔn ka s'a bɛɛ minɛ cogo la bawo a wolol'o de la ka mɔ a la o foyi tɛ ale kɛɲɛ hadamaden cogoya minɛ cogo la bilen n'i ye duba den bila yɔrɔ yɔrɔ ani mɔɔw bɛ k'u bɛ sigi u bɛ kulonkɛ u bɛ yɛlɛ i m'a faamuya
duba nafa yɛrɛ filɛ a tɛ fɔ ka ban abada lezi duba de b'a to an bɛ ɲɔgɔn lakow dɔn duba de b'a to an bɛ bɔ ɲɔgɔn ka degun kalama joona bawo duba de la hɛrɛ ye foroba ye bɔnɛ fɛnɛ ye foroba ye ni duba tɛ a ma nɔgɔn an bɛ jɛ hɛrɛ la an bɛ jɛ bɔnɛ fɛnɛ la i b'a ye min na i b'a ye duba de la an bɛ dɔɔnin de fɔ nin ko in na an tɛ se k'a bɛɛ fɔ n'i ye fɛn o fɛn min ye duba hɛrɛ la o bɛɛ y'a dɔ ye duba kɔnɔ karisa ye faama ye walima fanta don n'an tɛ bi tile la a kun tɛ dɔn nin de ye faama ye nin de ye fanta ye o kun tɛ dɔn fɔlɔ n m'a fɔ bi dɛ bɛɛ ka ɲinita ni sɔrɔta kun ɲɛsin bɛ dutigiya bɛ maa min bolo de ma dutigiya bɛ maa min bolo to ɲininkali bɛ k'ale de kunna n'a kun ɲininkali bɛ k'ale de la ni maa o maa nana mago ɲɛ sira kan a bɛ taa tɛnku ale de la nin ye faama ye nin ye fantan ye bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔta an tun b'an kunsi o de ma n t'a fɔ an bari ne ye denmisɛn ye o kɛra fa ye sa o kɛra kɔrɔkɛ ye sa o bɛɛ ka nafa bɛ taa ɲɛsin ale de ma ni kow bɛ kɛ a bɛ ɲɛfɔ ale de ye ale de b'a latigɛ donc fantan o ka fantanya tun bɛ kɔ a fɛ o cogo la nafolotigi o tun bɛ dakɛɲɛ ni mɔgɔw ye o cogo kelen na a tun tɛ si a la yɛrɛ k'a yɛrɛ yira e tun tɛ ta k'i kusaya i balimaw ye k'i ye fɛntigi ye o n'an tɛ bi tile la ayi o tun tɛ yen a bɛ ten de dubaw kɔnɔ an yɛrɛ n y'a f'i ye cogo min ye denmisɛn ye an na kuma ma mɛn ala fɛ an b'a ye ni seli kun sera duba denw tun bɛ kɛ de i b'a fɔ ensemble instrumental ɲɔgɔn bɛɛ bɛ fini kelen na bɛɛ ka teni ye kelen ye nin ye fantankɛ karisa den ye i kun t'o ye abada nin de ye faamakɛ karisa den ye ayi e kun t'o ye duba la bawo sɔgɔma bɛɛ bɛ fini kelen na wula fɛ bɛɛ bɛ fini kelen na bɛɛ nisɔndiyalen don bɛɛ wasalen don ka da o lahalaya kun kan fɔlɔ n'an tɛ bi tile la duba de kun ka di fɔlɔ bawo n b'a fɔ a kun ka di n'i y'a ye n y'o fɔ fɛnɛ o kuma na o kɔrɔ de ye ko cogo wɛrɛ fɛn jumɛn bɛ yen an bɛ na n da don o la nka yanni an ka n da don o la an bɛ kuma dunni kan parce que an ye danfara ta papa ni mama fɛ o ye dunni ye o ne ni muso ni n denw o ye dunni ye o ni baarakɛla b'an bolo ne ni muso ni n denw an b'an damana yɔrɔ la a bɛ fɔ o de ma ko dunni kuma dɔ i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ dunni créer alors que duba den don ka se ka bɔ duba kɔnɔ maaya la sababu dɔw bɛ se ka na n'a ye ka sɔrɔ i ye duba kɔnɔ den ye misaliya la sisan e bɔra jama tɔw cɛla duba kɔnɔ i ye se sɔrɔ i taara i damana yɔrɔ créer i yɛrɛ ye walima baara n'a nasira o ye bɔ duba kɔnɔ i taara yɔrɔ wɛrɛ nga baara n'a nasira de y'i bɔ duba kɔnɔ ka taa n'i ye fa wɛrɛ fɛ o t'i bɔ duba kɔnɔ denya la bawo i wolola la ka mɔ a la a taabolo n'a tabiya bɛɛ b'i la i taara diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ hali i ko kɛ cogo fɛ jama la mɔgɔw b'a dɔn k'i ye duba kɔnɔ den mara cogoya fɛ nka ka fara fara cɛkɔrɔba kelen den ka fara fara musokɔrɔba kelen den k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ n'i ka guwanni bɛɛ n'i ka toni bɛɛ ko i muso n'i denninw o ye sisan dunniw ye dɛ o de ye duba kɛlen dunni ye a hɛrɛ ka dɔgɔ a nafa ka dɔgɔ a hinɛ ka dɔgɔ a makari ka dɔgɔ a tin yɛrɛ fɛnɛ ka dɔgɔ don min n bɛna ni gɛlɛya b'i la don min a bɛ dɔn ni b'i kelen na ni fɛn t'i bolo don min a bɛ dɔn ni fɛn b'i bolo fɛnɛ a bɛ dɔn bari ni maa tɛ i ni yɛrɛ don n'o fɛnɛ bɛɛ tɛmɛna ka bɔ yen ka sanga ni denmisɛnninw ka lamɔ cogoya u ma deli fɛn caman na o ma deli foyi la ni fa ni ba cogoya tɛ k'a dɔn k'a fɔ ko cogoya wɛrɛw bɛ hadamaden minɛ cogoya wɛrɛw bɛ yen taabolow ka ca maanifin sugu ka ca dɔw ka ŋɔɲɛ dɔw ka nɔgɔn dɔw ka kuma ka ca dɔw faamuyali man di u ma dege o la dɛ i b'a sɔrɔ n'i ye dunni den bɔ dunni kɔnɔ ka taa bila forobama yɔrɔ ni jama ka fɔ kow la a bɛ se ka dɔn yɔrɔnin kelen ko dunni den don ale ni maa si tɛ ko a ma dege a la o ko ni fila dɔrɔn a bɛ ci ko ni fila i b'a ta ɲɛ kan kuma dɔ i b'a sɔrɔ dunni den dɔw bɛ yen u bɛ taa furu duba kɔnɔ i b'a ye furu ti ɲɛ sabu u ma dege a la
olu ma dege musokɔrɔba ŋɔɲɛna u ma dege cɛkɔrɔba ŋɔɲɛna jama woyi wayi bɔn sen ka bɔn kun ka olu ma dege ŋɔɲɛna dɛ o yɛrɛ y'a damana degun ye adamaden ni ka diɲɛnatigɛ ma fɔlɔ ma chérie duba a nafa de ka bon kosɛbɛ ka tɛmɛ duni kan ka segi k'a fɔ duba nafa ka bon kosɛbɛ n'an sera a minɛ cogo la hali denmisɛnw ka lamɔ cogo la fɔlɔ n'an ti bi tile la baw maa ti diɲɛnatigɛ cogo dɔn i bɛ bi la i tɛ sini la ko dɔn sini dɔnbaga ye arahamani masa kelen de ye den ninnu ka ɲɛnamaya bɛna laban lahalaya fɛn o fɛn la a dɔnbaa ye ala ye n'o tɛ ni ala ye min kɛ tunga fɛ sigibaa ye n'a y'a sɔrɔ ko duba kɔnɔ den kun don a degelen don duba kɔnɔ jogow la i b'a ye o ti tɔɔrɔ dɔn kosɛbɛ an ka papa ni mama denw olu ye narenunw ye dɛ olu ti se ka bɔ tile la tile ti se ka da u kan duni nafa ka dɔgɔn nka n y'a fɔ n ko n bɛ ga fɔ diɲɛ sera heure dɔ la diɲɛ laban sanga ninnu diɲɛ laban kokuraw bɛɛ bɛ fɛn ka kɛ fɛn ye dubaw bɛna ɲini ka ci sa dubaw bɛna ɲini ka jɛnsɛn bari i ye ɲininka a yɔrɔ la ko jɔnni don mɔgɔw ɲɛw jɔra ɲɔgɔn ka kɛta de la mɔgɔw makaruw de bɛ fɛ ka dɔgɔya mɛ bɛɛ tɛ mɔgɔw hinɛw bɛ fɛ ka dɔgɔya mɛ bɛɛ tɛ mɛ a cayara kojugu ɲɛmaa ti dubaw la bilen duba bɛɛ tɛ ni n ko ɲɛmaa ti dubaw la o kɔrɔ bɛɛ ni musonin don ni musonin ye ga ta e bɛ 2000 d'a ma nasɔngɔ ye ne ye muso bɔra ye ayiwa i badenkɛ muso o de bɛ ga ta se tɛ badenkɛ ye 400 yɛrɛ sɔrɔli ka di a musonin ma ka ga kɛ o ye problème ye o ye maɲuman ko ye ala a t'a bolo e ɲɛ t'o la e m'o ye i ka magomayow la e t'o dɛmɛ a dɔ la i ko fugari don o sugu damantankuluw nana k'an ka segiw goya o nana to hasidiya donna mɔɔw ni ɲɔgɔn cɛ duba kɔnɔ bɛnsɛngɔniya tora kana bɛɛ tɛ dɛ hali sini duba dɔw bi gew maga tɛ se ka k'u la ni toucher'u la dɔrɔn i b'a ye gɛlɛya ani tɔɔrɔ o m'a to dubaden dɔw ka ɲɔgɔn bila hali sini daba kelen bi sigi du dɔw kɔnɔ bɛɛ bi jɛ k'i tɛgɛ don a la an bɛ dugawu kɛ ala ka barika don an ka duw la a kow cayara bɛɛ ko ne de ye n ka badu ɲɛmaa ye n ka so ɲɛmaa duba nafa bɛ min duba jɔlen bɛ bi bɛɛ ko k'i muso ni den bɛɛ ka dagani bi kɛrɛfɛ fa balolen don maa si t'i ka sɔrɔta di dépenses ka bɔ yen walima kɔrɔkɛ kɔrɔba bɛ yen ka taa kafoli k'o bolo e k'a bɛɛ ɲɛnabɔ walasa an musow yɛrɛ na an bonya o tɛ bilen mɛ mun de bɛ ka na n'a ye ɲininkali gɛlɛn mɛ a solution bɛ an yɛrɛ de fɛnɛ bolo dɛ munna a bɔra kow la n'o bɔra kow la dun duba nafa bɛ ban o duba nafa yɛrɛ ye o de ye bonya ani karama bonya bɛ mande bonya masegi bɛ yen hinɛ ni makari de ye a diya ye nka o bɛna ɲini ka dɔgɔya an bolo bɛnsɛngɔniya o de ɲɛci cayara o de ji bɔnba an bɛɛ senkɔrɔ duba denw bɛ ɲɔgɔn hasidiya nafa jumɛn b'a la alors que kɔlɔkulu jɛlen de b'a fɔ ko bi n'aw farala ɲɔgɔn kan ka aw bolo di ɲɔgɔn ma maa tɛ se a la mɛ aw kelen kelenni aw bɛ kari-kari ka tɛmɛ de ko kalani bɛ kari cogo min cɛkɔrɔba dɔ satɔ dɔ y'a denw waaju n'o ye k'a sɔrɔ a ma kuma cɛkɔrɔba a ka saya waati fara a bɛ sigara la waati min a ye den bɛɛ wele ka na ka kala fara ɲɔgɔn kan k'a siri ko furannan bɛ siri cogo min k'a cɔgɔ denkɛ fɔlɔ a y'o wele a ko nin minɛ i k'a kari dɛ kala cɔgɔ min fara bɛ ɲɔgɔn kan denkɛ kɔrɔba k'a ta k'a kari o y'i t'a la k'i t'a la ka dɛsɛ a ma se k'a kari a ko baba ne dɛsɛra dɛ a dira filanan ma a dɛsɛra sabanan naaninan den laban fo ka taa laban den bɛɛ la a ko aw ma se ka nin kari a y'a minɛ u bolo a y'a camancɛ sirilen bɔ ka kala kelen kelen di bɛɛ ma ko a y'a kari
bɛɛ ka kala kɛ kaw a ko wa aw ye nin ya a satɔ de ye nin kɛ a ko n'a farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ maa tɛ s'a la dɛ nka n'a farala ayiwa tulo bɛ k'a la tan de mɔɔ bɛ s'aw la tan kelen kelen aw m'a ye bɛɛ kelen kelen sera k'i ka kala kariya aw m'a ye kala cogo dili an ma maa si ma se k'a kari wa n'a tora ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn minɛ n'a ma fara maa tɛ se aw la dɛ o wasara wajuli ye nin yɔrɔ la n bɛ n karamɔgɔ fo Segu awɔ ale de bɛ nin kisa dumanw fɔ n ye kalanbulon senfɛ ko ne ko k'a jire donc duba ni duni a ko bɛ an yɛrɛ de bolo ka duba kɔnɔ sigi kɛ muso bɛ dabi i cɛ kulo kɔrɔ o t'a la ko ɲuman ye dɛ bɛɛ dun ta ka di ye ka balimaya ɲɛ anw musow sen b'a la dɛ fɔlɔ dubaw kɔnɔ n'an y'a ta k'a lajɛ musow bɛɛ tun bɛ ga kɛ minɛn kelen na tobili minɛn tun bɛ bɔ de duba minɛn ni dumuni bɛ bɔ a bɛ bɔ a la nin ye karisa ta ye o kun tɛ n'o minɛnw tiɲɛna musow tun bɛ tila ka na ni minɛn wɛrɛw ye k'a fara ɲɔgɔn kan bulonda kelen bulon kelen an bɛɛ de tun bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an kana to dubaw ka fara dɛ an ka to dubaw ka jɔ duba ka di dɛ duba b'an ka danbe la n'i ye matabuw ta k'a lajɛ an ka danbew ka se ka duba jɔ k'a sinsin a waleya ko ɲuman taabolo ko ɲuman a b'an ka danbew la o duba b'an danbew la duba bɛ an ka taabolow la foroba kelen sɛnɛ bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ duden bɛɛ bɛ jɛ ka sɛnɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ɲɔw ye jigiɲɛba kelenw ye toda ye toda kelen nada ye kelen ye n'an tɛ bi tile la gabugu kelen bɛɛ bɛ baara k'o de la bulonda kelen donda kelen bɔda kelen an bɛ don ɲɔgɔn fɛ an bɛ bɔ kelen fɛ bara kelen kɔnɔ kisɛ a bɛ tɛmɛ o kan ni kɔlɔlɔ min yera duba la bi an bɛ jɛ de ka fara ɲɔgɔn kan k'a furakɛ min da ka d'an na o ye duba ye m'a fɔ maa tɛ dunni kɛ dɛ nka an kana ɲinɛ an bɔkolo kɔ n'i ye an ka tabiya ta k'a lajɛ an ka tabiya kɔrɔw u ma dudenni jira o bɛɛ bɔra jama dɔ la e bɔra dɔ la ne bɔra dɔ la ayiwa kameraman ni ayiwa ale fɛnɛ bɔra dɔ la jɛnjɛli da man di diɲɛ foyi la i kɛra lahalaya fɛn o fɛn ma i kɛra sigi cogo fɛn o fɛn ma hali n'i ma sigi i bangeyɔrɔ de la a t'i bali k'i ka duba tabiya ta bari n'i mɔn'a kɔnɔ wallahi i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ dɔn k'i nin ye den ladamunen ye tulonkayɛlɛ bɛ yen maanifinya bɛ yen nisɔndiya bɛ yen aa duba ka di ni dudenw sera duba minɛ cogo la ni duba denw sɔnna ka duba don duba bɛnbaliw mun tugun b'aw ka so la aw mankan aw tulonkayɛlɛnkan olu na ɲɛbɔ aw fɛ tiɲɛ tɛ ya olu na maloya u yɛrɛ ma fɔlɔ lawale la don minnu bɛ yen ni bɛn kun t'a kɔnɔ ka se ka bɛn n'a kɔnɔ o fɛɛrɛw kɛcogo kun bɛ hadamadenya la mɔgɔw kun b'a dilan ka sɔrɔ u ma kuma basabu sigi ka kuma taabolo bɛ dɔw dilan mɛ ka kɔn sigi ka kuma ɲɛ fo adamadenw u ka labaara u kunkolo kɔnɔna de la maanifin labaaralen a kunkolo kɔnɔna la ka fɛn dɔ jigin a hakili kɔnɔna la ka se ka ko dɔ waleya ka se ka bɛn na dubaw kɔnɔ o bɛ fɛɛrɛ kun bɛ mɔgɔw bolo fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ misaliya la fɔlɔ kɔɲɔyɔrɔw la kɔɲɔ tileganfɛlaw la o kun ye musow ka kulonkɛ wagatiw de ye mɔgɔkɔrɔba minnu fatura olu ka kow kun bɛ taa ladege u taamacogo n'u kumacogow la hali minnu kun bɛ yen ka juruninw sigi ka ɲɔgɔn nisɔndiya kɔɲɔ tileganfɛlaw fo ka taa fɔ kɔɲɔ bɔra mɛ sisan mɔgɔ caman maloyara n'i ka duba bɛnbaliya wagatiw la mɔgɔw kun bɛ ɲɔgɔn kɔrɔmatigɛ i b'a sɔrɔ karisa bɛ yen sigida bɛɛ nalen don an bɛna taa tilegan baro la kɔɲɔ bɛ tilegan o tilegan fo ka taa kɔɲɔ bɔ o kɔɲɔ du kɔnɔ baro kun bɛ kɛ bɛn wariw kun bɛ sigi jidunu bɛ fɔ a y'an filɛ duba bɛnbaliw a y'an filɛ o tɛrɛlɛlɛ o dɔnkiliw de kun bɛ da sinjiba bɛnbaliw a y'an filɛ n'o kɛra bɛɛ b'i dɔn maa o maa dan b'a la ko bɛn bɛ aw ka so e faso kɔnɔ i furu bɛ du min kɔnɔ en tant que muso i faso la bɛn bɛ i b'i dɔn k'i yuguba ayiwa bɛn tɛ minnu fɛ olu kuma bɛ sulu
bɛnbaliyaw furakɛra ni nin ye fɔlɔ n ko mɔgɔ kun bɛ ladamu fɔlɔ ka sɔrɔ bugɔli tɛ bere tɛ kumakan an ka hakili to an ka dubaw la dubaw tiɲɛna bi dɛ nka bi dubaw yobara an k'o de furakɛ o de yobara an k'a dabila ye pewu donc n bɛ min fɔ an ka segin an kɔ an k'an bɛnbaw lajɛ u ye dilanni min kɛ ka bila ɲɛ an k'an ka maakɔrɔw lajɛ u ye dilanni min kɛ ka bila ɲɛ ne b'o de fɔ ko fɔlɔ maakɔrɔ sanuman minnu tɛmɛna u ma foyi k'u kun fɛ u y'a bɛɛ kɛ k'a bɛɛ dalilu yira an na k'an ka baara kɛ n'a ye fo ni an yɛrɛ ko sisan ko ayi k'anw de évoluera nin na bari an y'a bɛɛ kɛ ce sont des futilités ye o an y'a bɛɛ kɛ ce sont des histoires ye et ce sont des histoires de b'an bɛɛ ka vie nɔfɛ ka yala donc Aïcha min tun bɛ n bolo ka fɔ ye a danfara ni a sigikow la o ye nin ye musow tɛ bɛn u tɛ ɲɔgɔn kan fɔ yɔrɔ ni musow ma ɲɔgɔn kan fɔ cɛw yɛrɛ fɛnɛ kɔni a ka gɛlɛn cɛw fɛnɛ ka ɲɔgɔn kan fɔ i bɛ taa sɔrɔ duba kɔnɔ dɔw bɛ taa baara yɔrɔ la dɔw tɛ taa baara yɔrɔ la dɔw bɛ nin bolola baara dɔ la dɔw bɛ nin na dɔw tɛ nin na a kuma ka ca a bɛnbaliya ka ca e hakili y'o la bon ne bɛ se k'a fɔ n ko ye limaniya baliya de ye o ni maa jɔ ni nin yɔrɔ la dɔrɔn i ka kuma bɛ caya ni ala ye dɔ in kɛ baarakɛla ye ka ala k'e kɛ sokɔnɔ sigibaga ye maa si tɛ de t'i yɛrɛ nɔ ye a bɛnsɛnkɔniya n'a ɲɛngoya a bɛ mun ɲa a bɛ bin ɲa a tɛ sini ɲɛ dɛ o yɔrɔ la ne tɛ jigin musow la ne bɛ jigin cɛw de la ye aw de ye balimama ye aw de ye kulusijala kelenw ye muso ninnu nana de k'u kana du jɔ mais u mana k'u kana du ci e ma ye ni muso bɛ furu miseli ni gari de bɛ bila i kun k'i ka taa kalali kɛ k'i kana farali kɛ aw bɛɛ bɔra danbe dɔ de la aw bɛɛ bɔra tabiya dɔ de la aw bɛɛ bɔra du barikama dɔ de kɔnɔ k'aw kana du barikama dɔ kɔnɔ k'aw kana o du fɛnɛ jɔ k'o du sinsin mais n'aw nana aw ta kɛ kɛlɛ ni fɛn wɛrɛw ye ɲɛngoya kɛlɛw de don ni maa jɔ n'i yɛrɛ la dɔrɔn k'i ma sɔn i yɛrɛ dɔrɔn i bɛ kɛ ɲɛngo i bɛ kɛ hasidi ye sinon ne ma kɛlɛ kun ye o bɛɛ ka k'i yɛrɛ ye dɔrɔn ni bɛɛ kɛra i yɛrɛ ye kɛlɛ bɛ min ni bɛɛ sɔnna ka kɛ muso ye k'i ka musoya baara k'a kɛcogo la kɛlɛ bɛ min kɛlɛ tɛ o kansinama dɔw bɛ yen walahi i bɛ du kan yɛrɛ k'u kansinamuso ɲininkali k'u la u b'a fɔ i ye k'u t'a dɔn k'a sɔrɔ u bɛ sigi la ɲɔgɔn kan hasidiya tɛmɛn'o kan ka taa sigi kɛ karatatata ye a b'u ɲɛna ko maa si tɛ sa k'an bɛɛ bɛ to yan bɛɛ dun bɛ taa mɔgɔ tɛ to yan hali n ko mun hali min ma n'i fo u b'u datigɛ o la min yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ ya e dan bɛ su kɔ e bolo bi i kulo bi i da b'i cɛ kulo kɔrɔ kumaw bɛ fɔ a ye i bɛ ka ko min kɛra k'a daminɛ sɔgɔma ka se sufɛla ma i ba k'a bɛɛ fɔ cɛ in ye i bɛ k'a lajuguya cɛ in b'i ka funteni dɔrɔn i bɛ k'a n'a balimakɛ kari ɲɔgɔn na e ma ye ne b'a fɔ ko ne tɛ jigin musow la n ko cɛw wa bari munna cɛ muso kuma lamɛla wallahi i b'i tɛgɛ ɲimi don dɔ f'a kala bari i ɲɛ bɛ yɛlɛ yɔrɔ min o b'a sɔrɔ mɔgɔw taara k'i to a mɛnna fo cɛ ka kɛ cɛ ye cɛya yɛrɛ ye kɛwale de ye cɛ tɛ mɔgɔ minɛ mɔgɔ kumakan ma n'i y'a tigi yɛrɛ a ye min k'i la don min i b'a minɛ ka baara kɛ n'o de ye mais musobakɔrɔ tafetigi ka kumakan e kulo kɔnɔ e ka bɛɛ kɛlɛ mais mun na wallahi o de kama du kɔnɔ balimaya la cɛ dɔw bɛ cɛw do dɛ muso mana f'u ye cogo cogo k'a tinti k'a tanta u b'u kumakan kan n'u ye min ye u bɛ baara kɛ n'o de ye mais u tɛ muso kuma lamɛn olu ye sinbara fila ta ka juguna mugu to yen parce que sinji ka gɛlɛn ala yɛrɛ kumakan don ni maa min ye sinji ta k'a tugu ala b'i tugu n'i y'a fara ala b'i fara o tuma ala k'an kɛ dilannikɛlaw ye k'an kɛ kalalikɛlaw ye ala kan'an kɛ musow ye e ni an minnu da b'an cɛw kulo kɔrɔ su fo ka dugu jɛ ka bɛɛ ko ka kɛ cɛ kɔnɔ ka cɛ n'a balimaw fara k'a n'a sinjiw fara i yɛrɛ tɛ ɲuman si kɛ wallahi muso o muso ye baara don i b'a kɛ i b'a ye kɔ la i kɔ tɛ dilan o wa i b'i si kɛ bɛɛ bɛ taa ɲɛ k'i to tereke la duguma wa n'i ma farati i bɛ gulon bɛɛ la donc bɛ dugawu min kɛ furumusow ala k'an ci ɲuman na maa mana ɲini i nakun kɔ i mana ɲini sugu kɔ dɔrɔn i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye i bɔra i ka so k'i kana du dɔ de kɔnɔ ka n'o tabiya lajɛ k'o danbe lajɛ k'o bonya n'i nana i ta kɛ ko wɛrɛ i sara b'i bolo e ma ye ne b'o de fɔ musow ye ko ala bɛ ka si ni kɛnɛya di hadamadenw ma kojugukɛlaw ma u ka résultat ɲɛna a tɛ ka bila ka lahara kɔnɔ bilen résultat bɛ ka bɔ e yɛrɛ b'a bɛɛ kalama
ayiwa jamukan bɛ ka se kuncɛ ma yɔrɔ ma sisan an bɛ taa an ka bɔlɔlɔsiraw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya sa TikTok yani an ka kunnafoniya an ka kuncɛ ni wagati in na i bɛ an ka muso caman ye réseaux sociaux Pele combien de fois kana nduma o kan glosini de mbistra nte moko kama mabla moko la ko nga kuma Aisha je t'ai appelé la 4e fois Aisha ndabo kuma do le kan kunsigi to sumala nte fe ka nyere ma shi ka page ko fa bu kan buruja mbe ka fenkele mi koni fo mauma ibi dambe don ibi bokulu don ibi tabiya don fen sugu do bi iti so a machine surtout muso kana yi ede ni ke shiun bolin bubaraw boli baraw boli makoro yere ba fo ani don bagaw muso bara do iti dembarka ma da bamnana a wa fo de nyata makoro no fe wa ibi sigi donu la doron i denw korobayale u bi ka kɛ fɛn wagati min dɔrɔn u bi se ka bɔ n'a video kɔrɔw ye te k'u fili n'i b'a fɔ de ko ni kun y'a dɔn ayiwa ala k'an bɛɛ sababa ma n bi danni yɔrɔ la misira o diyara n ye o tuma la sa folikan jumɛn b'i bolo k'a lase minnu bɛ k'an filɛ nin wagati folikan bɛ ne bolo dɔrɔn n bɛ maliyɛn bɛɛ fo maliyɛn mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ tunkarankew yo minnu bɛ Mali kɔnɔ n bɛ bɛɛ lajɛlen fo anw de ye maliyɛn kelenw ye ayiwa anw de ye tonso kelen an ye barajuru kelen ye n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka Mali jɔ parce que Mali jɔli bɛ daminɛ duw de la fɔlɔ ni duw jɔra sigidaw bɛ dilan ni sigidaw dilanna jamana yɛrɛ bɛ dilan o tuma na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka se k'an faso dilan wa an bɛ dugawu kelen min kɛ ala ka Mali suma o yɔrɔ la an bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo k'u ni cɛsiriw ni timinandiya an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ na don n'a nataw la jɛmukan kɛnɛ kan aw k'an bɛn